la biye alamsaye tuabukalo no emeye alet le bisra biye falay an laba an musonga yelema kuluba barala an mu yelema yede nebna nda dalwa de fie ni be kuluba mobili kono mogoti joye be be mago bet strategy bitabe kurune kuna siri ngone bi chere la cortège parti sana awon me mawo betle ko nga on vivre en vie ala ka so imandama dala be fanga dima akadima kito demseni ala iga fli chama mawo ke demseni afli sogomadaina amasega kuna fonindi sabla antume muruba kalala minye jamana kuntigi no ye colonel Assimi Goïta ale ka kunafonidi maaw ye wele blama ya sam se ka taa faro ka to mi Senegal jamana kuntigi ale nalila o ya to bi sogomada na ama kibara daw manga foi amata ka foi te sogomada na dugu jele anya kunda panguru jigi keneka no ye Modibo Keita to la panguru jigi keneka ta kumbeli ke Senegal jamana kuntigi akoko alete CEDEAO ka cidenye aleti mawre ka cidenye ale nana kanabo colonel ye ani colonel kumana Mali ni Senegali che komunu be se ka ke uda dono la CEDEAO ko kuma uda dono la ISC uda dono la jamana flab se ka munge ninjuga wale bamanja wale keleli la uda dono o la soni minye Basiru Jomar Jakar Faye ay min fo ana olu bendege mo ka fo awye tamayin kunguni anyenye cheja sanu bi selikoyi selu fana sera ka soro kuma bune no mawo betlela fana duna sanu na ka aka selu fana seli o ka fsa ko la de ibe ko la mami yere da koyi mimbi laba we jabaru wa masata yede nambora kuluba douanier uluka lajamin tuma fe ya ubara ku nchera inspecteur général de douane ni ale Mali douane nyama bayi no ye inspecteur général Amadou Konate yi farafina an fanfɛ bolo ani camancɛ bolo douane uluka nyama danganya o taraka di alema an b'a fɔ ma ko a félicitation ministre kɔrɔ fila Jaminatu Sangare ale ni dedew ulu kɔni tara k'ulu kɛ Mali lasigidenw ye Abu Dhabi Émirats Arabes Unis Doha ale Qatar kɔnɔna na yanni o cɛ u fila bɛɛ lajɛlen tun bɛ kuluba faama sigiyɔrɔ la baara la ni ye kɔkan kibaruyaw ye k'a fɔ an yɛrɛ fɛ yan fɔlɔ Segukaw ka maire ale ye kɔmasegi baara kɛ wolomasiri tabaw olu kɔni ye tatugu bamanciwale kɛbaw la bi ba kini yan fan n'a numan yan fan fɛ Delta ale kɔnɔna na Segu ani Moti ni ɲɔgɔn cɛ Camerounkaw fɛ yen olu ka farikolo ɲɛnajɛ e ko a ko ni ministre ko fɔ ale ka eto dongala mana oto fana dunti ka so to mano ne donc nambora Donald Trump chena ni Donald Trump bora ni kirina akanga sarakabo nga ni pmala pmabawi soni sisa conseil de ministre fana ana o fana wala mogo be se ka famiyal ke o tugo o kola tugo mina entre les deux pays. Voilà. Avec ça, Farafina, avec ça, Afrique de Maïn, Inch'Allah, voilà. Parce que bien deux mis à Dompek Merakono. Voilà. Et Alhamdulillah, Allah a un sutura kera. Aïwa. Nié Ibrahima Gissé. Wala famunu sigileno Mali kono. Ulu ka nyema baye ale
Bamako pankuru jigi kɛnɛ na a y'a fɔ cogo min baara kɛra ten dɛ sɔgɔmada in na min ye Mali ale ni Senegali olu cɛ paraba kɛra bi Basiru Jomayi Jakar Faye ni ale Senegali jamana ɲɛmaa ye Colonel Assimi Goïta ni ale Mali jamana ɲɛmaa ye a y'a bisimila bi Modibo Keita tɔgɔla pankuru jigi kɛnɛ ka Senukaw fɛ yen Senegali jamanakuntigi ale ni a nɔfɛmaw caman nana balimaya ni badenya taama na an ka jamana kɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 10 o miniti 30 bɛ se tuma min ye wɔlɔfɔw ka jamanakuntigi ka pankuru ale tun bɛ sankolo la an fɛ yen yana k'i dugudɛgɛ ka taa jigi ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 10 o tɛmɛnen ni miniti 45 ye pankuru jigi kɛnɛ ale camancɛ la cayi maa min tun bɛ duguma k'a bisimila Colonel Assimi Goïta ni ale ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye an fɛ yan nin waati in na Choguel Kokala Mayiga ale ni calatigɛ jɛkulu ɲɛmaa n'o ye président des institutions ye gouvernement maaw ambassadeur minnu tun b'an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ka taa fara ciden minnu bɛ yan n'olu bɛ yan Mali ale kɔnɔna na baara wɛrɛw la min ye Colonel Assimi Goïta ye a y'a fɔ ko Basiru ma ko i dan ka na an ka jamana kɔnɔ i bisimila i n'an bɛ kun wɔlɔfɔw fana u ma to kɔ dɛ u bɔra fan 14 bɛɛ lajɛlen ka n'u ka jamanakuntigi k'a kunbɛn pankuru jigi kɛnɛ na cogo min n'i bɔra aéroport kɔnɔ fana u kun jɔlen don yɔrɔ caman na fo ka taa se Kuluba faama sigiyɔrɔ ma min ye Assimi Goïta ye a kɛlen ka Basiru bisimila u tɛmɛna ka na jɔnjɔn kɔ o da jɔnjɔn dalen kɔfɛ sa u ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ ka kuma ɲɔgɔn fɛ o kɛra pankuru jigi kɛnɛ ale la ye u ka sɔrɔ ka don sa min ye mobiliw kɔnɔ ka Bamako cɛ ci ka taa Kuluba ale kulu sira minɛ sa an ka sɔrɔ ka taa yɛlɛ e bɛ ne lajɛ tan cogo di a ma lakali ne ye ko ne kun b'a la de nin kun bɛ yen fo n bɛ nɔngɔ bɔ ka maaw lajɛ kɔni tile kɔrɔ kɔni n kelen tɛ dɛ min ye Senegali jamanakuntigi ye a ka fanga talen kɔfɛ marisi kalo tɛmɛnen na ni o masiru bɛ dira a ma mɛn kalo tile 2 nin y'a seko fɔlɔ ye Mali dugukolo ale kɔnɔna na a nalen a n'a ka minisiri min bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Yassine Fall ye ale tun bɛ a nɔfɛ Général Biram Diop u ka wolomasiri tabaw ka minisiri o tun bɛ a la Biram Suleiman Diop minisiri min bɛ u ka kuran ni jiko ni pétrole ko kunna o tun bɛ a la Malik Ndiaye minisiri min bɛ u ka sirabako ale ni pankuru ko ni kɔgɔjikanko o fana tun bɛ a la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ni maa minnu nalen filɛ nin ye u ɲɔgɔnna minnu fana bɛ anw fɛ yan olu fana tun bɛ nin ko in na ka fara olu bɛɛ lajɛlen kan min ye Useni Ly ye ale ye gouvernement ka fanga ka kuma lasela ye wɔlɔfɔw fɛ yen ka taa se bɔlɔlɔ siraw olu matarafali ma min ye Papa Cheikh Sadibou Sako Djimira ye ni ale ye minisiri ye min bɛ kɔkɔrɔdonni kɛ ka ɲɛsin kunnafoni di ma jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔla Senegalikaw fɛ o fana tun b'a la jɛrɛ in min ye baara in ye a kɛkun tun ye min ye Mali ale ni Senegal badenya sira o bɛ se cogo min na ka se ka dankɛnɛmaya baaraw kɛcogo Basiru Jomayi Jakar Faye a tilalen nin baara bɛɛ lajɛlen na tilelafanaw dunnen kɔfɛ ka seli fana seli a ko ko a nana badenya taama na an ka jamana kɔnɔ badenya taama min y'a to Mali ale ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ fɛn minnu bɛ yen n'o ye baarakow ye n'olu bɛ se ka kɛ don nataw la o ye bamanciwale ni jugawale kɛlɛyali ko ye o ye jago ko ye kuma tɛ bi Mali kelen pe de ye jamana ye diɲɛ kɔnɔ Senegal ka sɔrɔ fanba a bɛ bɔ jamana min kɔnɔna na kɛmɛ sira la fo ka taa se 70 ma k'a nakunba ye o seereya min bɛ yen u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na a ko k'u y'u da don seereya ko kuma na k'ale ye min faamu seereya ko la k'o ye k'a fɔ ko Mali a ye tagabolo min a la degun minnu dara kan a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ jɛrɛ yɛrɛ sigikun ye min ye n'o ye CEDEAO ye ko o hukumu o ye waleya mun ta ka ɲɛsin Mali ma ko la ko a y'i sen bɔ pewu CEDEAO sen na ko wa ko n'i ye CEDEAO ko jateminɛ ko Mali bɛ position min na k'o t'a yira k'a fɔ ko Mali ko a tɛ se k'i yɛrɛ magaya dɔɔni k'o de la ko ale b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maaw ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ
yasa Mali bɛ se ka segin a kɔ cogo min hali n'o y'a sɔrɔ ko a ko ka gɛlɛn nin waati in na Basiru Jomari Jakar Fayi y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Mali ye ale bɛ jamanaw la jamana minnu bɛ yen bi ni olu ye CEDEAO tu tigɛ ko a man ɲi cogoya si la Mali ka bɔ a kɔnɔ ko wa ko ale yɛrɛ ka kuntilenna ani ale yɛrɛ ka baara kɛcogo yɛrɛ ye min ye ni o ye ka se ka kibaruyaw di ale bɛ min fɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ kumaw la o de ye k'a yira k'a fɔ farafinna ka kelenya don o farafinna ka keleya tɛ o jamana ninnu bɛ se ka to ɲɔgɔn bolo cogo min na ka se ka baaraw kɛ n'o ye intégration hukumu kɔnɔna ye ko ale ka laɲiniba ye o ye o baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Mali kɔnɔna na ani Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye farafinna ye a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min Basiru Jomari Jakar Fayi a ko ko tiɲɛ don maa caman bɛ k'a fɔ bi ko ale ye CEDEAO ka ciden ye ko CEDEAO ma ale ci dɛ ale tɛ CEDEAO ka médiateur ye bi a tɛ maa si ka médiateur ye ale nana sira min bɛ u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ baara min bɛ se ka kɛ o hukumu kɔnɔna na ko n'i ye ale ka délégation ta k'a lajɛ maa minnu nana ale nɔfɛ k'o ye olu ka nafa min bɛ Mali kɔnɔ o maaw olu de nana minisiri 7 fo ka taa se 8 ma ani ale yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ a ka kuluba n'o y'u ka faama sigiyɔrɔ ye o maa mafalen 9 olu bɛɛ lajɛlen de farala ale ka kana nin taama in na ko n'i y'o jateminɛ k'i b'a faamu ko nka bi ale yɛrɛ kɔni ale danganalen don min kan farafinna jamanaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kɛ kuntilenna kelen ka kɛ tagabolo kelen ko hali n'o bɛ kɛ jɛkulu wɛrɛ kɔnɔ min tɛ CEDEAO ye ale bɛ se ka o faamuya nka ko Senegal kɔni k'o ka don AES la k'o ka ban ye k'o tɛ kɛ dɛ k'o t'ale ka baara la ale tɛ Senegal donni na AES la AES t'ale kuntilenna ye ale ka wulikajɔ t'o ye ale ka laɲini t'o ye ale ka laɲini ye min ye min bɛ u ni Mali cɛ ko sabula ko n'i y'a ta k'a jateminɛ Mali ni Senegal k'olu tun bɛ fédération na ko Senegal de bɔra ka Mali to a la ko min bɔr'o la a tɛna segin o kan ko n'i ye Mali ni Senegal ta k'a jateminɛ min ye an ka devise ye un peuple un but ko a bɛɛ y'a kelen ko n'i ye drapeau ta k'a lajɛ k'a bɛɛ lajɛlen y'a kelen ko o bɛ se ka sinsin cogo min ale nakunba ye o ye ko n'o tɛ CEDEAO ma ale ci maa wɛrɛ ma ale ci ale nana balimaya ni sinjiya la wa ale bɛ min fana fɔ min ye AES taabolo ye a t'o contre la bi a t'o fana contre la sini sabula jamanaw olu bɛ se cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ don nataw kɔnɔna na farafinna yaasa ka se ka bɛnbaliya ni fɛn kɛlɛ ko o waleyaw ko o bɛɛ lajɛlen timɛli hukumu kɔnɔna na ale nana o de hukumu kɔnɔna na a kɔni ye Mali jamanadenw Mali kɔnɔdenw Maliyenw ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ ka kɛɲɛ ni jamana ale ye degun minnu sɔrɔ a ye Maliyenw fo o cɛsiri la kosɛbɛ ko ale b'a dɔn k'a fɔ Mali ye jamana min ye a yɛrɛ ka kuma ko an ye bravuru jamana de ye cɛfarin jamana ko nin ko sugu tɛ se ka kɛ o jamana sugu la o k'i kuru k'i sigi k'i bɛn ni o ye wa ale nana Bamako ale ye min mɛn a nabali a tun m'o mɛn dɛ an ye fɔyɔni d'a yɛrɛ ma o a fana ye fɔyɔ dun a ye fɔyɔ dun a ye fɔyɔ dun a ye zabanji min a ye dabileni min a ye ɲamakuji min a ye ntɔngɛ min nin bɛɛ de tun b'a ka tabali kan on s'en malait maintenant n'anw y'i bila de koyi nka Basiru ka kuma na ne ye min faamu a nana kuma minnu bɛ sen na sisan Mali ni Senegal cɛ kuma misɛn minnu bɛ yen a nana ka na olu bɔ yen parce que n'i y'a ka kuma ye jateminɛ a bɛ n'a fɔ mɔgɔw bɛ k'a fɔ Mali ka surun aw la aw mana Mali la aw taara Nigeria aw taara Côte d'Ivoire aw taara yan fɛ aw ye nin kɛ ko munna Mali min ka surun aw la aw ka nafa bɛ Mali min na k'aw ma na a ko ale tɛ se ka girin Mali ta la o parce que ko Mali ye ale yɛrɛ de ye k'i m'a ye ko président ye mɔgɔw bila ka taa ale ka investiture la ko mɔgɔ min taara ko bɛɛ t'a dɔn k'a jɔyɔrɔ ye min ye bi Mali jamana kɔnɔ ko bɛɛ b'o dɔn ko donc ko o waleya kama ale tɛ girin a ka sokɔnɔ ko la quoi mais maa min don a kun b'a kan da la yen parce que journalistes an ye ɲininkali k'a la CEDEAO ko in na finalement a ka jaabi laban de kɛra ale tɛ CEDEAO ka ciden ye ale tɛ maa si ka parce que CEDEAO jaabi a kun tɛ k'a jaabi ka ɲɛ quoi n bɛ ka to ka wala k'a b'anw kɛ kɔtɔ ye anw dun ye babuguni de ye ni m'anw k'i sen na i tɛ boli an ko a ma président an bɛ k'a mɛn mɔgɔw da k'i ye CEDEAO ka k'ale
ale tɛ CEDEAO ka ciden dɛ ale nana a yɛrɛ de ka ci la maa ma ale ci foyi Mali bɛ cogo min ale nana o la nka a kɔni ye foliba ta ka ɲɛsin maliyɛnw ma wulikajɔ ni baara min bɛ sen na a ko hali AES yɛrɛ kɔnɔna na min bɛ ka kɛ a tagabolo ka ɲi nka olu wɔlɔfɔw olu tɛ se ka don a kɔnɔna na nin waati in na olu bɛ min na o ye baara mun bɛ u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka o kɛ ko wa ko hali ni ko bɔra nin ko in na nin kɔfɛ olu ni Mali ye jamana ye maa tɛ se ka don an ni olu ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni an ka tariku ani an ka kow tacogo ye an ye min sɔrɔ Kuluba o ye nin ye ka kɛ ni sɔgɔmada in na Basiru Jomari Jakari Fayi ale ka nali an ye min bɛn dɔgɔmɔ joona parce que su in na an bɛna na tila ka segin kuma in kan tuguni Falaye kuma in a janyana koyi parce que wɔlɔfɔkɛ y'a ye k'a fɔ ko journaliste piyew ma taa fana kunbɛn koyi cɛw kana ten ka na ni bɛn dɔgɔmɔ k'i b'a diplomasi ka taa ten anw di o m'a ye tuguni koyi a ka délégation bɔra yan u y'u kunda Burkina kan n'u bɔra Burkina u bɛ segin ka taa Dakar an ye min mɛn kibaruyaw la a kan ka taa Niger fana sini an bɛ dugawu kɛ sa jamana anw tɛ AES jamanaw ye sa wa a mana AES capitale la yan a tɛ ka taa a jamana tɔw la sa wa ɲɛnaw a bɛ faamu Ala ka se n'a ɲuman ye hakilina min kɔni b'a la hakilina ɲuman don wa maa min don fana a kunkolo b'a kan da la a b'a mago dɔn an yɛrɛ k'an mago dɔn dɔrɔn o de ka gɛlɛn ale b'a ka intérêt nɔfɛ anw fana b'an ka intérêt de nɔfɛ bi na an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na an b'a fo a ka nali la an ka jamana kɔnɔ a diyara ye a bɛnna an ma wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye chef d'état-major ye ko min ye ba joliba ye o bɛ yɔrɔ minnu cɛ ci n'o ye delta intérieur ye k'u ye wulikajɔ belebeleba kɛ yen wulikajɔ min sen fɛ banbanciwale ni ninjugawale kɛbaw u dagayɔrɔw an'u bolominɛw caman olu minɛna u y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw bɛ sen na ko sabula banbanciwale kɛba ɲɛma belebele dɔ ko faamaw tun bɛ k'o ɲini k'a bɛna fɔ u y'o sɔrɔ nin waleya in senfɛ kɛlɛkɛcɛw k'olu bɛ duguma cogo min u bɛ sanfɛ o cogoya kelen na wulikajɔ in bɛ sen na yaasa sɛnɛkɛduguw ni sɛnɛkɛbolow ni ba bolofɔla fila bɛɛ lajɛlen na maaw bɛ se cogo min na k'u ka baara kɛ lafiya ale kɔnɔna na chef d'état-major ko k'a bɛ wolomasiri tabaw fo u ka nin wulikajɔ ni nin cɛsiri na ani baara kɛcogo ɲuman na basigi ale ni lafiya ɲini na an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ sɔrɔdasiw k'u ye nin baara min kɛ ko a ɲɛna douanelakaw olu ka jɛrɛ ni o y'u ka jɛrɛ douane ɲɛmaaba minnu bɛ anw fanfɛ bolo fɛ ani farafinna camancɛ fɛ olu ka jɛrɛ 30nan baaraw olu de tun b'an fɛ yan kunungo Aluseni Sanu ale ye baaraw kurunbo karili kɛ dunanjigiso dɔ kɔnɔ o kɔfɛ a faraliw kan ka taa Kulubakaw fɛ yen jamanakuntigi u taara ka taa ale ladɔnniya baara ninnu kɛcogo ɲuman na min ye douane minnu bɛ yen diɲɛ seleke naani yɛrɛ ka bolofara mun sigilen don olu ɲɛmaabaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen u ka baaraw kuncɛli la bi sa anw ka douane ɲɛmaa n'o ye inspecteur général de douane Amadu Konate ye ale kɛra jɛkulu in ɲɛmaa dankan fɔlɔ ye o la sa tɔw kɔni ye danaya da ale kan yaasa a ka se ka o baara kɛ général an b'a fo k'a waleɲuman dɔn baara min ni o kalifara la Ala k'a ta fanga ko a la Segukaw fɛ yen Segu maire ale ye kɔmasegi baara kɛ kɔmasegi baara min bɛ tali kɛ a ye baara minnu kɛ san kɔnɔna na musaka minnu donna a la u sera ka baara minnu kɛ Segukaw ka Gabriel Cisse kɔnɔna na sa baara in kɔni kɛra ye yaasa ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ Segu dugu bɛɛ maa bɛɛ lajɛlen ɲɛna salon ko san na musaka ni wari minnu donna a baaraw la balontanko ta nasira la sa Awaru n'o ye jɔnjɔndi ye Kamori Dumuya ko jɔnjɔn belebele taara ka da ale ma k'ale farikolo ɲɛnajɛ kɛra ye sifin kunda min jɔyɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ Jean-Marc Guiyu ka ndolanci yɔrɔ k'o taara ka kɛ académie bɛɛ la ɲuman ye n'o ye denmisɛnnin ndolanci kalanyɔrɔ ɲuman ye an ka jamana kɔnɔ Ali Dakote n'o ye Nigeria bɛɛ lajɛlen waritigiba ye a ko ni Ala sɔnna a ma ko juin kalo nata in ko k'a daminɛ o la ko Nigeria kɔni tɛna taa pétrole ta diɲɛ fan si fɛ tuguni ale ni fɛn minnu bɛ bɔ pétrole la ka na n'a ye a ka jamana kɔnɔ min ye nin waritigiba in ye n'a bɛ farafinna waritigibaw fɛ sa a ye laseli in kɛ u ka jɛrɛ dɔ senfɛ min tun bɛ ka kɛ Kigalikaw fɛ yen n'o kun cɛra nin kalo tile 17 ko n'Ala sɔnna a ma ko Nigeria bɛna n'a jɔ a jɔyɔrɔ la ka kɛɲɛ ni ale yɛrɛ ka wulikajɔ ye Cameroun farikolo ɲɛnajɛ n'o ye ndolanci ye
a yira k'a fɔ k'u ka ministre b'a ko kunna ale ni fédération ɲɛmaa n'o ye Samuel Eto'o ye k'olu kɔni bɛn tile tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ bi u ka ndolacilaw olu ka dege karamɔgɔ tali la ko waleya in kɔni k'a ko cayalen don kosɛbɛ ko maa si t'a dɔn nin waati in na k'a fɔ maa min bɛna na se sɔrɔ nin maa fila la ko nka ko Samuel Eto'o ko ale kɔni dɛmɛnen don maa caman fɛ hali ndolacila kɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ Cameroun olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Eto'o ma nin ko in na k'a sababuya kɛ ko a bɛ ministère maaw olu ni tiɲɛ cɛ États-Unis kaw fɛ yen cɛ 7 muso 5 n'olu bɛ baara kɛ sɔrɔko ta nasira fɛ olu y'a yira k'a fɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ ko min ye Donald Trump ye ko a ye waleya min kɛ ka ɲɛsin muso dɔ ma ni muso min bɛ jabɔ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la ka kɛ ni cɛnimusoya yɛrɛ yakubayali ye ko procès hukumu kɔnɔna na k'a kan ka wari caman sara dɛ ko sabula muso in ko n'a ma wari caman sara a ye ko a hakili tɛ lebu o lebu la k'u b'a bɛɛ lajɛlen bila bɔlɔlɔ kan ko gɛlɛyara Trump a ka wariba bɔ ka wariba bɔ dɛ Maliyɛnw ko nin waati in na kan caman ɲɛsinnen don panneau solaire ma panneau solaire ni plaques a t'a fara batteries kan olu feerebaw k'olu kɔni bɛ k'u tɛgɛ nɔ bi an ka jamana in kɔnɔ ka sababuya kɛ panneau yɛrɛ a ma ka di bi a ka di maa caman ye ko ni filɛ ni galama cira ɲɔgɔn na ko dɔ bɛ taa batterie 1 ta ka pile 2 sigi yan fɛ ka panneau dɔ ɲini k'a ka magoɲɛmaraw k'olu kɛ ni a ye min ye panneau dilanbaw ye ani panneau ɲɛdɔnbaw u ko k'a ti kɛ ten ko sabula e mana panneau sɔrɔ panneau min bɛ bɛn 15,000 ma 20,000 ma walima 40,000 ma k'e yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ k'o ti bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ o ko n'i bɛ panneau fɛ hali n'i b'a fɛ k'a sɔrɔ 200 maa minnu b'a ɲɛdɔn olu ɲini i k'olu ɲininka n'olu ye min dilan ka d'i ma k'o bɛ sɔn ka ɲɛ ko n'o tɛ ko panneau 2,000 5,000 4,000 fo ka taa se 60,000 ma k'o bɛɛ lajɛlen bɛ panneau sɔrɔ ko nka ko panneau sugu jumɛn don a bɛ se ka baara sugu jumɛn kɛ waleya jumɛnw bɛ yen ni a bɛ se ka olu sigi sen kan mun bɛ se ka kɛ ni a panneau ye o de la panneau dilannaw ko bi n'o ye Umar Berté ye k'a kɔni sanga wulilen don k'o ye tiɲɛ ye dɛ ko nka min ka ɲi u k'u jija n'i ma ɲɛ i bɛ panneau san i ka taa maa ɲininka maa min b'a ɲɛdɔn yaasa i ka dususuma sɔrɔ a la ko fɛn o fɛn n'i b'a san panneau ko la plaque ko la batterie ko la i ka jateminɛ kɛ ko n'o tɛ k'an bɛ ka girin ka da mobili batterie min kan k'a tɛ panneau foyi a t'a la ɲɛ minɛ ko ni maa min y'a galaba ka d'i ma a y'i ka wari dun sabula u tɛ se ka baara kelen kɛ ko panneau batterie o bɛ a dan ma de a transport wa an t'a dɔn a convertisseur k'o fana bɛ a dan ma de courant min bɛ bɔ sanfɛ ka na o bɛ a dan ma de ko wa ko n'Ala ma an farati ko n'an ko courant tiɲɛni nɔ ko n'an ye panneau tiɲɛni nɔ ye don o don an ka duw kɔnɔ k'an b'an yɛrɛ ɲini ko sabula an bɛ ka taa batterie minnu sigi don dɔ i bɛna sɔrɔ u explosera k'i ka so kɔnɔna bɛɛ nɔɔni k'a bɛɛ tiɲɛ donc ko ni maaw bɛ taa sanni kɛ u ka maaw ɲininka sugu la maa minnu bɛ yen ni olu bɛ baara ɲɛdɔn jamanakuntigi ka wari n'o o bɛ ta ka kɛ ka baaraw kɛ o hokumu kɔnɔna na sa lycée min bɛ yen n'o ye Bilali Sisogo ye hippodrome kaw fɛ yen u ye château kelen di olu ma jamanakuntigi ale tɔgɔ la o ye panneau fana b'olu ta in na han min bɛ se ka ji fana di ka courant fana di ko nin ye jamanakuntigi ka forage 359 o de dira Bilali Sisogo lycée ma min bɛ hippodrome na nin waati in na conseil des ministres ale y'a ka lajɛ kɛ kunungo fala ye ko kunu kuluba faama sigiyɔrɔ la ko Asimi ko ko k'a daminɛ kunungo la ko fo don min sa ko ni conseil des ministres banna ko k'a fɔ mɔgɔw y'an ka kanw na radio Mali la a kɔni ko ORTM ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ dɛ anw kɔni ko ma fiɲɛ kɔni nana ɲɔsurula bolo sɔrɔ sanna u bisimilaw n'an bɛ ko anw kɔni ti kan wɛrɛ kɛ sa nka bamanankan an b'an wasa don la an bɛ to o la parce que an b'a dɔn fana radio wɛrɛw bɛ yen minnu fana bɛ conseil des ministres kɛ bamanankan na a mɛnna donc bi ni jamana ɲɛmaaw y'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw kunkanko kan ka ɲɛf'u ye u ka kanw na an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'u jija a ka se ka taa ka ɲɛ kunungo ta u ye ministres lamɛn minnu nana ni sɛbɛnw ye minnu kan ka kɛ sariya ye ka jɔyɔrɔ di maaw ma minnu ye ambassadeur jɔyɔrɔw ye ka sɔrɔ ka ministres lamɛn baara minnu b'u bolo u bɛ se k'o kɛ cogo min ministre Sanu ale nana ni sɛbɛn min ye o sɛbɛn bɛ tali kɛ san 2021 san 2022 musaka minnu dunna o hukumu kɔnɔna na
o kimɛli baara min kan ka taa CNT la ale ye ɲɛfɔli kɛ o la a y'a yira k'a fɔ sa ko min ye musaka ninnu ye ko o nana ni yɛlɛmaba de ye an ka sɔrɔ wari ale duncogo ni a bɔcogo la ko n'o y'a sɔrɔ budget tɔw tun ye loi de finances simple ye ko nin san ninnu na sa n'o ye san 2021 ni san 2022 ye ko min ye budget programme ye k'o de sigira sen kan o ye waleya fɔlɔ minnu kɛ sa o kimɛli ko ni ala sɔnna a ma k'u bɛna taa o ɲɛfɔ CNT ɲɛkɔrɔ n'o y'a sɔrɔ o tun ye a yira k'a fɔ k'u tun kan ka musaka min sɔrɔ o ye miliyari 2,280 657 miliyari ye ko u sera ka min sɔrɔ ko o kɛra miliyari 1,977 ka taa se 2,286 ma ko musaka kɔni ko 100 sarada o kɛra 91 buruburu 26 ye ko n'i y'o ta k'o jate minɛ sa ko u ye min kɛ sɔrɔ la ani u ye minnu sɔrɔla o kɔnɔna na sa ko n'i y'o bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛ mɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye budget programme min ye ale lawaleyali ka fisa gouvernement ma kosɛbɛ musakaw bɛ don wo minnu fɛ u bɛ dɔn min bɛ san baara minnu bɛ kɛ jago ni sanu minnu bɛ kɛ gouvernement yɛrɛ fɛ k'a bɛɛ lajɛlen bɛ fɛsɛfɛsɛ ko n'ala sɔnna a ma sa min ye nin sɛbɛn in ye ale kɔni bɛna taa n'a ye CNT la CNT mɔgɔw k'a lajɛ a kimɛli ani ka se ka sigi sen kelen kan ale ye o sariya kisɛ kɔni ta ka taa n'o ye u y'o yamaruya di ale ma jɔyɔrɔ dilila mɔgɔw ma sa minisiriso min bɛ yen ni o ye sɔrɔdasiw ka minisiriso ye olu kɔni ye chargé de mission dɔ ta o tɔgɔ ye ko colonel Fili Fofana minisiriso min bɛ bolimafɛnko kunna an ka jamana kɔnɔ ale fana ye chargé de mission ta o ye Mamadu Kamara ye ko spécialiste en gestion de transport aérien min ye minisiriso min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ye conseil technique ta n'o ye Seku Bulkasum Mayiga chargé d'affaires a y'ale ta k'ale kɛ o ye a ka minisiriso la n'o ye conseil technique ye chargé de mission min ye Namatu Arbongana ye gestionnaire a y'o fana ta Mali lasigiden a la Avan Kibakaw fɛ yen o kɛra Safiyatu Konate ye ni ale bɛ Tarawelelakaw ka sigi la juriste do Mali ambassadeur min bɛ Abu Dhabi Émirats Arabes Unis o ye madame Jaminatu Sangare ministre de la santé kɔrɔ ale ye ingénieur économiste ye Mali lasigiden min bɛ taa Japonkaw fɛ Tokyo général de division Didier Dako ale de bɛna bila o la Mali lasigiden min kan ka taa Mauritanienkaw fɛ yen o ye Bakari Doumbia ye ale ye conseiller des affaires étrangères ye Mali lasigiden min kan ka taa Douakaw fɛ yen o ye madame Dede Ousmane Traoré ni ale bɛ Siribelakaw ka sigi la ministre min tun bɛ kalanko kunna o ye ale ye ni muso fila bɛɛ lajɛlen tun ye jamanakuntigi yɛrɛ nagakɔrɔ baarakɛlaw ye u bɔlen gouvernement kɔnɔna na Mali lasigiden kura ka taga Wurandakaw fɛ n'a sigiyɔrɔ bɛ Kigali ma o ye général de brigade Mamari Kamara ye Mali lasigiden min kan ka taa sigi Njaminakaw fɛ n'a sigiyɔrɔ bɛ Tchadkaw fɛ n'a sigiyɔrɔ bɛ Njamina ma o ye Issa So ye ale ye conseiller des affaires étrangères ye Mali conseiller filanan Mali lasigiden so la Tinisikaw fɛ o ye Ali Jalo ye ale ye conseiller des affaires étrangères ye ministre min bɛ dugujukɔrɔ nafaw kama ale ye chargé de mission ta o ye Awa Dakone ye o ye anglais karamɔgɔ ye ministre so min bɛ seko ni denmisɛnninw ka ko kunna ani farikolo ɲɛnajɛ kunna ka taa se adamadenya tɔbɔtɔli kalan kɛcogo ɲuman ma ale kɔni ye maa dɔw ta u k'a fɔ olu ma sa ko inspecteur en chef de l'inspection de la jeunesse o ɲɛmaaba o kɛra Mohamed El Mokhtar Mahamar ye ale ye école karamɔgɔ ye camancɛ kalanso la min ye a ka dankan ye o ye Amadi Gansiri Bacili ye ale ye seko ni dɔnko matarafaba ye ale ye o kalan kɛ inspecteur jeunesse sa o ye Danson Dao ye ale administrateur de l'action sociale ye min ye o ka dankan ye sa o ye Mohamed Alassane ye o fana ye école karamɔgɔ sanayɛlɛ kalanso la Aliou Maïga ale ye inspecteur de la jeunesse ye min ye Abdul Aziz Maïga ye o ye inspecteur de la jeunesse et des sports ye Modibo Bagaga ale ye inspecteur de la jeunesse et des sports ye Doudou Ben Cherif Nyang o fana ye enseignant ye madame Jaminatu Jenebu Sanogo ale ye inspecteur de jeunesse et des sports ye ale fana taara ka bila nin baara in hukumu kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa minisiriso min bɛ courant ale ni jiko kunna conseil technique dɔ ale ye jɔyɔrɔ d'o ma o tɔgɔ ye ko Nuhu Kulubali ale ye ingénieur ye chargé de mission o ye Gawusu Sherifu Keita ye o ye ingénieur de data science ye minisiriso min bɛ sigira ko kunna ale ni saniya ani yiriwali kuntalajan
ale fana ye conseil technique dɔ ta Sumana Fofana o bɛ se o ye eaux et forêts ye ka taa fara o kan fana conseil filanan o ye Seku Kone o ye administrateur civil ye ministre so min bɛ sɛnɛ ani bagan mara ale ni jɛgɛmɔ kunna an ka jamana kɔnɔ ale kɔni ye directeur général centre national d'insémination artificielle Lasina Diallo ale ye vétérinaire ye kunnafonidi ko hukumu kɔnɔna na sa ministre so kɔnɔna na ministre mairie fondation kunna ale ye laseli kɛ ka kɛɲɛ ni assise ale commencé ke baara min ɲɛfɔra jamanakuntigi ye nin kalo in tile 27 baara minnu sera ka kɛ o la ale y'o yira laɲini 55 la sa a y'a yira k'a fɔ ko 20 kɔni k'o sera ka kɛ o bɛ bɛn 36 buruburu 36 ma min ye laɲini 33 ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ u bɛ ka kɛ sen na ko n'i y'o kimɛliw jateminɛ sa u bɛ bɛn buruburu 60 ma ko n'i ye baaraw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kelen ta k'a jateminɛ bi ko wasa bɛ ka sɔrɔ a la min ye Ibrahima Ikasa ye a ko ko laɲini 153 in na ko n'i y'a ko ta k'a jateminɛ nin waati in na sa k'i b'a ye k'a fɔ ko 10 kɔni olu sera ka ɲɛ sɔrɔ min ye 110 ye ko o bɛ ka laɲiniw bɛ ka sigi sen kan baara kɛcogo yɛrɛ la sa a y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu na u bɛna baara minnu sigi sen kan sa o ye jɛkulu in yɛrɛ dɔ ka fara a jama kan sabula ko min ye laɲini wɛrɛw kuraw ye n'o ye dialogue ye o kan ka d'u ma comité a maaw ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn ministre min bɛ kalanko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko ɲina min ye denmisɛnninw ka ɲɔgɔndanw ye n'o ye san labanw ye a bɛ fɔ min ma ko certificat d'aptitude professionnelle n'o ye CAP ye k'o daminɛna min ye ɲɔgɔndan ye sa ka t'i sigi ka sɛbɛnni kɛ ko baaraw bɛ ka tali kɛ o la k'a bɛ daminɛna nin kalo in tile 27 a bɛ taa kun cɛ mai kalo tile 30 académies olu kɔnɔna na n'o ye académie 20 minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ko n'i y'a ja k'a jateminɛ sa lajɛ denmisɛnnin minnu tɔgɔ sɛbɛnnen don n'olu bɛ ka nin ɲɔgɔndan in kɛ sa 22 kɛmɛ ani 94 ko o de kɔni bɛ a ko la baara minnu bɛ yen n'u bɛ ka olu kɛ sa o baaraw bɛ tali kɛ baara belebelebaw caman na minnu bɛ taa ni yiriwali sira ye ɲɔgɔndan bɛ kɛ so minnu kɔnɔ sa o ye 144 ye jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye école karamɔgɔw ye olu kɔni bɛ yaasa ka se ka kɔlɔsili kɛ a ko fana ko ni ala sɔnna ma min ye DEF ye k'o bɛ daminɛ ntɛnɛn don n'o ye juin kalo tile 3 ye ka taa kun fori juin kalo tile 5 ko o fana baaraw kan ka kɛ maa ba 300 49 ani 80 ko o de ye denmisɛnninw ye sa minnu bɛna o baara kɛ olu bɛna bila min ye ɲɔgɔndan so 2006 o de kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ min ye DEF ye sa ko ale kɔni fana bɛna kɛ an ka jamana académie bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye maliyɛn minnu yɛlɛn k'u sigiyɔrɔ bila sa n'olu bɛ basi kunukaw fɛ Moritani k'olu fana sen bɛna ye a la ministre min bɛ muso du ani denbaya kunna ale fana ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko farafinna denmisɛnninw tɔgɔla don n'o bɛ kɛ 16 juin ko ɲinan ta labɛnw ko olu bɛ sen na lajɛ in kɔni sigira sen kan san 1991 min ye jamanakuntigiw ye olu de tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ Union africaine tɔgɔ la ka kɛ ni école minnu bɛ Soweto Afrique du Sud kaw fɛ yen n'olu bɔnɛna o nin na san 1977 san na Soweto kaw fɛ yen juin kalo tile 16 yaasa se ka ta sibila kɛ olu ye ko jɛrɛ in sigikun ye o ye denmisɛnninw olu tɔgɔ la a ta ko 33 in sa ko o kɔni maa minnu bilara o ko kunna ko olu bɛ k'o labɛn baaraw kɛ denmisɛnninw olu ka ko la min ye denmisɛnninw ye sa olu jɔyɔrɔ farafinna kɔnɔna na ani u ka waati minnu sera bi k'u bɛ se ka mun k'o la ko ɲinan ta bɛna kɛ o hukumu kɔnɔna na ko yan ko Mali ale kɔni ye min ta sa o ye k'a fɔ ko min ye denmisɛnninw jɔyɔrɔ adamadenya kɔnɔna na n'u ka hakɛw dafali la ko o bɛ se ka wolo ko jumɛn na don nataw la ka kɛ n'u ka kalan kɛcogo ɲumanw ye kuma tɛ denmisɛnnin minnu bɛ bɔlɔn fɛ yaalaw la bi ko y'o ta ko k'o sugandi k'o sababuya kɛ u y'a ye k'a fɔ ko denmisɛnnin minnu b'o ko ninnu siraw fɛ ko olu ka kow ka gɛlɛn kosɛbɛ a kɛkun ye olu bɛ se ka bɔ o baaraw la cogo min jɛrɛ in ko a bɛna kɛ Bamako yan min ye gouvernement ɲɛmaaw ye marabolo ɲɛmaaw ye olu bɛɛ lajɛlen bilalen don fana u ka se ka don in ɲɛnɛmaya fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ denmisɛnninw olu tɔgɔ la densomaw ni denbaw ko u bɛɛ lajɛlen welelen don sa k'u ka wuli ka jɔ kɛ ko nin ɲinan ta k'a bɛ kɛ juin kalo tile 20 a bɛ kɛ cité des enfants na Bamako yan ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye ɲɛfɔli kɛ ka kɛɲɛ ni bana minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye banaw ye n'u kɛlen don ka degun ta ka ɲɛsin maaw ma nin waati na dengi ale ni bana dɔ in tɔgɔ ye di olu bɛ se ka kunbɛn cogo min an ka jamana kɔnɔna na ale kɔni ka laseliw ye tali kɛ o la u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye baara in ye k'a kɛcogo kɔni ko a ka ɲi kosɛbɛ
ko maaw bɛ se ka u yɛrɛ tanga jamanakuntigi ale ko bɛɛ lajɛlen ka tanganaw ɲini sa ka don u yɛrɛ la yaasa min ye u bɛ se ka kisi bana ninnu fila ninnu ma cogo min na ko sabula bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye Birema Kulibali ale de ye sɛbɛn fa siri conseil ministre ale tɔgɔ la an bɛ taa Magankaw olu fɛ yen min ye hiji tagalaw ye olu kɔni bɛ Madinakaw fɛ yen nin waati in na min ye an ka cɛden sa n'o bɛ kɛnɛ kan ye Ibrahima Jawara ale bɛna na Madina de ɲɛfɔ an ɲɛna bi hiji la ni hijidenw taara m'a fɔ retardataires dɛ parce que dɔw fana ka avion tɛ se joona olu tɛ se Madina olu bɛ taa Magan directement nka minnu kɔni bɛ taa joona n'u bɛ taa Madina u bɛ se ka bateau jumɛnw kɛ Ibrahima Jawara ale bɛ Madina nin waati in na an ka jɛ k'ale ka laseliw lamɛn. Silamɛya duguba don an balima yan ne Madina ye Saudiya jamana duguba don silamɛya duguba don an balima silamɛw mɔgɔ bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka na Madina nka o mun ne Madina bonya Sheikh Ahmad Tidiane Fofana ale ye wajulukɛla ye. Madina ye n'a fɔra ko Madina dakuruɲɛ kelen dɔrɔn silamɛ bolo i bɛ mun ye Al-Madinatul Munawwara ko Madina min ye dugu nɔrɔlen ye. Ayiwa an ka nɛgɛjuru u bɛ k'an sɔsɔ dɔɔni an b'a dɔn k'a fɔ Madinakaw olu ya jamana duguba don silamɛya duguba don an balima silamɛw mɔgɔ bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka na Madina nka o mun ne Madina bonya Sheikh Ahmad Tidiane Fofana ale ye wajulukɛla ye. Madina ye n'a fɔra ko Madina dakuruɲɛ kelen dɔrɔn silamɛ bolo i bɛ mun ye Al-Madinatul Munawwara ko Madina min ye dugu nɔrɔlen ye. Ni Madina fara silamɛya kɔnɔ dɔrɔn o ye hakili bɛ jigin jɔn na alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. N'a fɔra ko Madina dɔrɔn Madina ye alakira ka dugu de ye dakuruɲɛ kelen silamɛ bolo n'a fɔra ko Madina dɔrɔn alakira ka dugu. Madina fasumantiya n'a fɔra ko alakira ta ye yɔrɔ min ye Sheikh Jawara n'a hakili fasumantiya a fɔra ka da la ka ban quoi parce que n'a fɔra ko fɛn min ye alakira ta ye dɔrɔn automatique i bɛ min ye nin tɛ fɛn fitinin ye. Donc Madina ye yɔrɔ belebeleba de ye yɔrɔ fasumantiya caman de bɛ Madina la ala ye min kɛ Madina ye ni kuma diyara an na an b'a fɔ ko ala m'o ɲɔgɔnna kɛ diɲɛ dugu si fana ye. An balima silamɛw an y'a mɛn k'a fɔ Madina ziyara dugu don hijiden minnu bɛ na Madina u bɛ taa ziyara kɛ fan caman na Madina kɔnɔ olu ye fan jumɛnw ye. Fɔlɔfɔlɔ fɛn min ka fisa ni fɛn bɛɛ ye ala kɔfɛ o ye alakira de ye sallallahu alaihi wa sallam. O tuma alakira balola yan de alakira fatura yan de a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen dɔnnibagaw bɛ min sɛbɛn ko san 60 ani san 3 y'o de kɛ ɲɛnamaya la a ye san 53 kɛ Maka a ye san 10 kɛ Madina nka o san 10 min n'a y'o kɛ Madina o bɛn'a ka waati labanw de ma. O tuma alakira ka ɲɛnamaya laban o de kɛra Madina wa alakira yɛrɛ fatura wa alakira dalen bɛ dugukolo yɔrɔ min ka bi o ye Madina ye. O tuma dɔnnibaga ɲuman bɛɛ bɛnn'a kan k'a fɔ dugukolo yɔrɔ min ka fisa ni dugukolo bɛɛ ye o ye dugukolo yɔrɔ min ni alakira n'a farisogo sanumanba in bɛ yen nɔ o bɛ dugukolo yɔrɔ jumɛn o bɛ Madina yan de. Mɔgɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ Madina fasumantiya ba b'a la ka d'a kan alakira bɛ yan sallallahu alaihi wa sallam. O tuma fɛn o fɛn bɛ Madina n'a fɔra k'o ye fɛnba ye o bɛɛ bɛ alakira ka fasumantiya kɔfɛ. O tuma Madina fasumantiya o y'a belebeleba dɔ ye alakira y'a fɔ a ka hadisa sanumanw na n'o y'a ka kumakan sanumanw ye k'a fɔ inna Ibrahima harrama Makka k'a fɔ nabila Ibrahima a ye Maka kɛ haramu ye wa da'a li ahliha a ye dugu kɛ Makankaw ye a ko wa inni haramtu Madina wa ne kira fana ye Madina kɛ haramu ye. O tuma haramu bɛ Maka cogo min na haramu bɛ Madina fana o cogoya kelen na. Alhamdulillah Madina yɔrɔ minnu visiti yɔrɔw la belebeleba fɔlɔfɔlɔ ye alakira yɛrɛ dayɔrɔ ye sallallahu alaihi wa sallam. N'i nana Madina i k'i jija i ka taa foli bila alakira la sallallahu alaihi wa sallam o ye ziyara yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ ye et puis min ka bon a bɛɛ fana o ye yen de ye. Madina alakira dayɔrɔ nin o de ye alakira ka misiri yɛrɛ ye. O tuma ziyara diyagoya n'i nana i bɛ taa misiri in na o tuma n'i taara misiri in kɔnɔna la fana Alahu Taala kelen bɛ ka ko belebeleba dɔ fana kɛ yen o ye jumɛn ye o de ye alijinɛ nakɔforo yɔrɔ dɔ ye k'o pilasi bila diɲɛ dugukolo in kan o fana bɛnnen bɛ Madina de ma o bɛ alakira dayɔrɔ kɛrɛfɛ n'a bɛ f'o ma ko rawuda nka an bɛ min fɔ an balimaw ye bi n'u nana Sheikh Ibrahim disposition dɔw talen bɛ yan jamanatigiw fɛ ala mana dɔn maa o maa min garisɛgɛ la n'i nana u kɛlen bɛ ka sariya minnu sigi sen kan an k'an jija ko sariyaw labato o bɛ baara nɔgɔya anw bolo o bɛ baara nɔgɔya an ka ɲɛmɔgɔw bolo n'o ye rawuda ye a bɛ fɔ ko alijinɛ jardin o bɛ yen nɔ n'o bɔra yen
ziyara ke yɔrɔ dɔwɛrɛ min fana bɛ yen o ye bakiya kaburu dɔ ye bakiya min ni alakira furumuso dɔw dalen bɛ yen alakira denw dɔw dalen bɛ yen nɔ alakira jɛɲɔgɔnbaw olu dɔw dalen bɛ yen komi usman ibn affan sidina usman o ye alakira ka khalifa sabanan ye ale dalen bɛ yen alimami maliki anw ka jamana ninnu kan anw caman b'o de kɔ o dalen bɛ bakiya kɔnɔ ka fara sahaba wɛrɛw kan ka fara dɔnnibagabaw kan ka fara alakira mantun sɛbɛbaw kan olu dalen bɛ bakiya kaburu dɔ la i bɛ taa ka taa ziyara kɛ o fana ye ziyara kɛyɔrɔ dɔ ye n'o bɔra yen alakira yɛrɛ dontɔla madina a fɔlɔla yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ min na n'a jɔra yen n'a ye o misiri biriki fɔlɔfɔlɔ da silamɛya yɛrɛ kɔnɔ o de ye misiri fɔlɔ ye o ye kuba misiri ye a b'a fɔ fana hadisa la ko ni maa min ye seliji ta a ka so ka taa jogo fila seli kuba misiri la ko a bɛ komi i ye umra de kɛ ko ala bɛ umra baraji d'i ma o ye ziyara kɛyɔrɔba dɔ fana ye n'o ye kuba misiri ye n'o fana bɔra yen alakira don min na jugu bɛna bin madina kan a ye dingɛ tigɛ a bɛ fɔ ma ko kondak yɔrɔ kuma o kɛlɛ ɲɛfɔlen bɛ kuranɛ kɔnɔ o kuma o fana yɔrɔ la sahabaw ni alakira selila yɔrɔ 7 la bi a bɛ fɔ ko sabul masajid ko misiri 7 hali n'a sɔrɔ misiri 7 in bɛɛ nɔ tɛ bi mais tamasiyɛnw don a yɔrɔw la o fana ye ziyara kɛyɔrɔba dɔ ye madina bi usman o bɛ yen nɔ sidina usman ye kɔlɔn min san yahudiyakɛ bolo a kɔlɔn bɛ yen o fana ye ziyara kɛyɔrɔ dɔ ye nin kuma ninnu fɔ ko tɛ ko ni mɔgɔ nana fɔ wajibi ka taa ziyara kɛ yan nka a ye ɲininkali min kɛ yɔrɔba minnu bɛ yen ni mɔgɔ bɛ se ka taa ziyara k'a la nin y'o dɔ ye n'o bɔra salman el farisi alakira bolo barikama ye tamaru turu dugukolo min kan o yɔrɔ in bɛ yen u b'a fɔ ma ko salman farisi ka foro o kuma o yɔrɔ in fana a bɛ yen ni maa min sera ka taa ziyara k'a la a fana ka ɲi o fana ye ziyara kɛ yɔrɔbaw dɔ ye uhudi bɛ yen uhudi bɛ yen nɔ belebeleba in dalen bɛ yɔrɔ min na kɔni asadullahi al-ghalib hamza sayyidina hamza alakira yɛrɛ bɛnɔgɔkɛ don alakira ka maa kanulenba tun don uhudi min ni silamɛya tariku tɛ se ka ɲinɛ a kɔ fiyewu uhudi in bɛ madina de uhudi kulu dɔ de don mais komi kɛlɛ dɔ de kɛra kulu in kɛrɛfɛ kɛlɛ tɔgɔ fana sina ka da kulu la ghazwatu uhud ayiwa minnu bɛ maga ala ka hiji timɛ ko ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma ibrahim jawara an b'a yɛrɛ fo magankaw fɛ yen nin waati in na k'u sɔgɔlen don an na an yɛrɛ fana b'a fɔ masa ko ala ka hiji timɛ ko ɲuman di an ni silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma hiji n'ala y'a nɔgɔya i ye i bɛ taa la nka ale tɛ diyagoya ye dɛ silamɛya yɛrɛ fɛn foyi tɛ diyagoya ye i se ye min ye i b'o o de kɛ ala mago bɛ dusukun de la ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma n'ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan su in na ka se ka baabu kɛ ba sakɛ i danbele amara ninnu keta keba jalo ka taa se falayi keta ma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 min ye débat politique ye ale kɛnɛ kan